Talige honorable ni ngoy lycée Bilal Sissoko Konyawe anu ya salon mawe tegere fo jamana nyama ka kilna dola ni maliden do fana ala nyini ko ga kalando blakata anga jamana ka kalanso yere konna la mu meno ni defu soro o ko ka sa ko ga blakata privé la ko sababu ya ko privé nu ka kuma ka chan o do jabi na wolo Bilal Sissoko la ni double vacation en 2025 ko panditi Sibi mi ene sira malikonya omi honorable odi ni fitna mi na la mani balabu mi na kwa ati boyin kwa sadike ati se ka bo se ka toro ni nga bo ban kwa ati se on fitna wen gele ko mo fe manana honorable dese do wa bando wa o be mundu do bon aramadin dacogo la a kan ka faamu walima a kan ka ɲɛ ko ko ye gɛlɛya ani gɛlɛya furaw de ko ne y'o faamu ko ye gɛlɛya ani gɛlɛya furaw de diɲɛlatigɛ o fila dɔrɔn gɛlɛya ni gɛlɛya furaw cogo di la vie c'est les problèmes et les solutions gɛlɛyaw n'u furaw diɲɛlatigɛ bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ en réalité la vie elle est faite des problèmes et des solutions o de kama dɔnnibagaw ko n'i y'a ye a ma fura sɔrɔ a ka gɛlɛya min na dɛ ko gɛlɛya de tɛ c'est un choix o y'a bilalen laɲini min na kɔnɔ o y'a ka laɲini de don sinon gɛlɛya fɛn mana a bɛna so gɛlɛya fɛn mana kɛ aw kan i b'a sɔrɔ maa wɛrɛ delila ka bɔ o kɔnɔna la a bɛ se ka miirina ta olu ka misaliya kan n'o tɛ ni gɛlɛya gansan don ko fura bɛ sɔrɔ o la mais ni gɛlɛya gansan tɛ ko fo tere de b'a la suya b'a kɔrɔ ko labɛnnen de don fɛɛrɛ labɛnnen de don k'aw ti bɔ dɛ o de kama ni san kun tɛ mɔgɔ dɔw tun bɛ kɛ bana dɔ kɔnɔ a ti ban jateminɛkɛlaw b'a jira k'a fɔ ko a banbaliya dɛnnen don karisa ka yɛrɛ ka ko dɔ de la a yɛrɛ bɛ dɔ kalama a la a b'a ko in jɔna a b'a dɔ la donc o de kama ni k'i ma n'i y'a ye an ka jamana gɛlɛya ti ban dɔ wɛrɛ tɛ dɛ a bɛ n'a fɔ an yɛrɛ ka choix de don ni an yɛrɛ ka donc an yɛrɛ y'a kanu tantɔ an yɛrɛ ka ko kanunen don ma ka gɛlɛya kanu yɛrɛ kun kan n'i ma dɔw la wuli k'i b'a bɔ yen i b'u ye i bɛna dɔn ko u ka laɲini tɛ wuli k'i b'a bɔ yen kɛ a bɔ yen n'i ye cɛ wuli i bɛna dɔn an t'a ɲɛdɔn i b'a ɲɛdɔn o de y'a to an bɛ aw lamɛn an bɛ tugu la aw kɔ non fɛn dɔ de don maaw dɔ bɛ limaniya sɔrɔ u kɛ ko dɔ ba kan mais u bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko laada dɔ bɛ nin jamana in kɔnɔ yan o de ye n'i y'a kɛ jamana in ye fo k'i sa e tɛ kɛ lama ye ka maa si bolo n'i y'a kɛ jamana in ye kɔrɔ wɛrɛ foyi t'a la k'a fɔ an bɛ kalanko gɛlɛya de kɔnɔ an bɛ kɛnɛko gɛlɛya de kɔnɔ an bɛ wariko gɛlɛya de kɔnɔ lakanako gɛlɛya de b'an fɛ yen ke e de bɛna wuli ko k'a fɔ i b'i disi kɛ tata ye ka jama fara ɲɔgɔn kan ko k'o bɔ yan a kɔrɔbɔ i bɛna dɔn ko an b'i ci dɛ donc o don a bɛ f'i ɲɛna k'i b'i yɛrɛ ka ci de la n b'i yɛrɛ ka ci de la o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ si dɛ min bɛna da i kan i kana kulo yan nɔ k'i kun bɛ ka kan yɛrɛ kan kiri ma fitiri wale la n b'i ci yɛrɛ donc i kelen ka denbajara ye kunna ye mais maliyɛn bɛɛ ka slogan y'o de ye ko n'i y'a kɛ faso in ye ko faso in t'a dɔ ye faso in kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ si ko ye voilà i b'i dun donc sisan mɔgɔw kɛlen don ka kɛnɛ ye kalanko de don ba la foroba kalanko k'o kɛ bolokɔfɛfɛn ye fo yɔrɔ caman bɛ yen bi olu datugulen don ka sabu kɛ lakanabaliya ye je crois que ko segukaw bɔra Segu Kɛmasinakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko mun bɛ ko gɛlɛya ko b'u ka lakanabaliyaw u ka kumakan b'an bolo dɛ kumakan bɛ an bolo
amta Amidou Diallo amita e fan famille ke Masegu mara la ke Masina o dugu damado ma farla nyanga gele ko bu fana ka we la selike ka kuligan bo ka nyeshi jamana dewni jamana mara ba ma Amidou Diallo baro la ye jo to dugu tigi magai no da so damele de bu maka aga sigi dara ko de bu maka aga sigi dara ba fe ka fo masina mara ko masina ana mara masina na mara ali president ko na anya fo president bina ladri ka mi fo ko bina kuma mi fo bina kuma di no kama ko bina kuma di ado kama no bina damele oh abe ko bana Allah sai ama ko ba la sai dugu bera jine dora ko ba sai dugu bera jine anje ma to kora ko anje ma to kora o jama bera jene ko bera jene ni wula yo so dugu ke cedeno bina damele joso ala sago jama sago angoni musique yani kenen ka wulaina kene dugute yere ni kene do de bu me joso ka di adugo de masine bako anabanye na fiyo adugo ndura fiyo amofo ta damina sanungo ina sanyi nama nyanya sangere ani kalo turu dira on degume on masine che kule wule ne do asegla ibita bakon me on sigi me fasoin kama pandison joya juruma wa degum ma onka o de degu be onka anga dugura jo soyati onga dugu tigi uyafa tetaka were wuli kawlaina hari bi o ma tele be on no fe ma ongo amga jira asimina ga jamana président ani gouverneur ananda mata ministre pe ko joso dugu tigi ko ko fo uye uke bo ko joso laje abe masine fe ongo ni so wa sara masine di anga fembe di sarai nga degum me anga bi ni ala te mo asita do dongo unana yaku duma jante mele ame bo foi fe trata ubora no e maju kelewu wale sisa ube on dara anga bale wato ba mu anta do ame fra kura tugo mina on abu fo president na ke jamae ki masine mara ba ko fele laje ame faga fo ko ube baraga me barai fo me se baya ngeba bako bete bolo kame sara e ba damne josoya kwa kara kele lebe waje corona waje ngolo kuna sebela koro kena kondo kene ke munumunu kena ebina sulei funu ndokoro uwan heten sirabi adugu belbe jani makono sangile ni mersigi me kube fasoko onze cheke kamitla anyela bolode itla kira marfa burta bay anse bokede okma fangata kotle masine bako bululadi nyete joso ya di on dama tede yedu wodu ko faniye sugala kona tika ko bari ale wa ate dufu ko na dufu bebe defu ko no mano ko laje uka nyoro laje nyete anda kala defu dai anda kala seken nai wo marfa da buru banga de ko banga dotoro sotia anga bana ba to ne mi bana na olibisa ne mi bana na olibisa on masnete wallahi dembe ni mata ma nga majuri amba lala angwanti sojo yama nangwanti sojo yama o ma falaka an leje anyem fo masine manda sebe goroneri fama bona fo fo masine neri na ki jama me ni ja dema uki ma lese asera
u k'a bila Segu u k'a bila Bamakɔ Borneo club n'a mɛn Segu u k'u kuma in las'an ma Masina Bakola an bɛ nɔgɔ fiyewu n'u b'a wuli k'i kɛlɛ k'a kunna cogo min u bɛ wuli k'i kɛlɛ k'a kunna ten n'o tɛ mɔgɔ de b'a yɛrɛ sisan marifa kisɛ ani kɔngɔ fɛ Ala sago jama sago ni filila yɔrɔ min na o kɔni tɛ n yɛrɛ k'i dabɔ ma ko ye ni bɔ kuma kɔnɔ yan. Ayiwa nin kun ye Bina Danbele min ye Jɔsɔ dugutigi ye Daso Danbele ale dɔgɔkɛ k'u ka dugu o gɛlɛya min b'u kan honorable nin y'o gɛlɛyaw ye ko kɔngɔ b'u kan minɔgɔ b'u kan lakanabaliya b'u kan Masina fana dun ye kilo 7 ye k'u ka nisɔngɔ yɛrɛ bɛ sara yen de a ko nka k'u ka b'u fɛ ka taa Masina fana ko Kɛɲa fana t'o la sanɔ ka sababuya kɛ ko sira tigɛlen don min ye majugu fɛ ko mun b'a fɛ k'u lajɔnya k'olu dun t'a fɛ ka don jɔnya kɔnɔna la ko jamana ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ kɛ k'u bɛ dɔ la nka k'a bɛ n'a fɔ ko Masina ba kɔfɛla in ko se ma kɛ yen fɔlɔ a ye dugu caman fɔ ko min b'olu ta ɲɔgɔn kɔnɔ. Voilà, donc n fɛ ka o ni Bilali Sisoko ka fɛn de don ɲɔgɔn na. An ye kibaruya sɔrɔ ka bɛ wagati jan ko yɔrɔ caman bɛ Maliɲɔgɔn kɔnɔ yan minnu kalan tɛ ka kɛ mais ko ne t'a kuma fɔ Sibi t'a kuma fɔ Abubakar tɛ Jalo Kɛrɛbɛ tɛ Yakuba tɛ bɛɛ lasigilen don u ye mɔgɔw da di e bolo min ye mɔgɔ da di a fɔ ko ni ye o fɔ malidenw bɛ mun da e kan i bɛ jamana ɲɛmaaw contrôle la gɛlɛyaw caman malidenw tɛ foyi di a kuma bɛ ka fɔ problème min ye bɛɛ kɛlen don ka bɛɛ de to i ka kungo bolo ye n'o kɛra caman ka wara bɛ taa n'a yɛrɛ o ye an b'o relation sinon malidenw foyi malidenw bɛ ka mun fɔ kuma fɛn bɛ sen na mɔgɔ de bolo kuma de don yan nafsi parce que i b'a dɔn min yɛrɛ bɛ mɔgɔw la timinadiya kuma dɔ la nin n'a ɲɔgɔnna si lase o la par exemple i tɛ nin na tan san 1 ni kalo 6 ka fɔ la k'u bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ quoi san 1 ni kalo 6 u ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛ tan i b'a sɔrɔ kɔlɔlɔba de bɛ nin fɛnɛ na parce que i ko lakana t'i bolo yɔrɔ min na aw fara ɲɔgɔn kan ka nin lase kɛ a bɔra ka nin lase kɛ ni mɔgɔ jugu nana a kama a bɛ kɛ cogo di a bɛ gɛlɛya donc maintenant a risque péril u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka nin lase kɛ minnu kan ka se k'a lase kɛ olu nɔrɔ ni a bɛ se ka kɛ u bɛ kisi par exemple a dɔ la ni maa de bɛ yan min b'a ko kalama n'o bɛ kibaruya sɔrɔ k'a lase kɛ minnu bɛ kɛnɛ kan yen fɛ olu na kisi n'est-ce pas mais ni yɛrɛ ma bɔ jɔn de bɛna fɔ parce que an bɛɛ bɛ ka kule yan cɛ ko n ka mugan n bɛ ka mugan bɛ ka taa n ka ji taara ni n ka foro ye n ka foro kun bila entreprise donc n'o kɛra olu bɛ wajibiya ka bɔ de ka risque ta u yɛrɛ kun ka kan k'o fɔ sinon tɔn camanba tun bɛ yen wulikajɔ kunba Mali kɔnɔ yan n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna dɔrɔn ka na n y'a fɔli min kɛ n ko solution de tɛ maliyɛn bolo n'a tiɲɛ ni gɛlɛya nana a bila i kunna k'a kɛra maliyɛn sigiɲɔgɔn de n'o tɛ k'a daminɛ 2012 tɔn min sigira ko lakanabaliya kama a ka ca ba n'a se nka a bɛɛ yoro la k'a bɛɛ da parce que u nana ye diɲɛ don o don a bɛ na fɔ a b'a fɔli min kɛ ko de dɔ fara ɲɔgɔn kan donc ni gɛlɛya min nana dɔrɔn madame an k'a ɲini ka wuli ka bɔ yen an yɛrɛ bɛ se k'an bɛn ɲɔgɔn na gɛlɛya in yɛrɛ on s'adapte avec la situation carrément o de bɛ Mali la bon e mɔgɔ min mana fɔ ko i t'o kɛ quoi e kɛra sore ye n'e ko k'i t'o kɛ dɔrɔn dis-toi que e kɛra dɔ wɛrɛ ye quoi c'est comme n'a fɔ tu enfreins à la règle laada sigilen bɛ yen nɔ sariya e de bɛ ka bɔ o kɔnɔna la non kana n bɛ fɛ ka f'i ɲɛna pourquoi le malien munna maliden a labɛnnen don kuma bɛɛ ka dilanbaga kɛlɛ quoi a ladonni cogo yɛrɛ de don bon an bɛ nin jɛmukan minnu kɛ a bɛ se ka caman bɔ a la dɛ parce que mɔgɔw t'a dɔn k'u bɛ kow dɔn kɔnɔ quoi
i b'a sɔrɔ i ka ɲɛnɛmaya bɛɛ fa t'i sigi ba t'i sigi e ti kalanbulon foyi sɔrɔ min b'a ɲɛf'i ɲɛna k'i ka nin kɛta i ka nin fɔta kɔrɔ ye nin de. N'o kɛra a dɔw la e bɛ kɛ fili kɔnɔ k'a sɔrɔ i t'a kalan. I t'a dɔn quoi. Lama dɔ ye mun ye n'a ye ɲininkali kɛ sisan Amidu Jalo la ko salibagatɔ kɔrɔ ye jumɛn. Généralement ko n'o kuma fɔra an bɛ kɔrɔ jumɛn d'o ma n'a fɔra ko karisa ye salibagatɔ ye. Salibagatɔ ti maa min bɛ yen nɔ n'a ka kolon. Maa min bɛ yen n'a ka kolon fana kɔrɔ ye jumɛn. Parce que salibagatɔ kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ min tɛ baara fɛ. Baarakɛbali. Non, min tɛ baara fɛ. Ale t'a fɛ yɛrɛ de. Awɔ, t'a fɛ de. Ma faamu. Ale tɛ baara de fɛ. Salibagatɔ kɔrɔ de a tɛ baara de fɛ. C'est-à-dire ale tɛ sɛbɛ ko a galabu mun kɛ sinon i filɛ k'a fɔ ko i ye kuma dɔ fɔ ko maa min ka kolon. Maa min ka kolon. Oui, maa min ka kolon ale ye mɔgɔ de ye i b'a sɔrɔ ale bɛ baara fɛ a tɛ baara fɛ c'est pas son problème mais i b'a sɔrɔ ale yɛrɛ ye fologofalaga mɔgɔ fasugu dɔ de ye hali ni a bɛ fɛn min fɛ a tɛ se ka kɛ ni nin ye c'est-à-dire que barika t'a la quoi. Donc ala bɛ min fana fɛ a tɛ se k'a yɛrɛ di o fana kɛli la. A fologofalaga mɔgɔ fasugu dɔ de don a bɛ n ci a bɛ ko bɛɛ la a bɛ girin ka jɔ la mais n'o tɛ bɔ. Non a tɛ se ka ko foyi hali n'i y'a bila k'a ka yɔrɔ fura i bɛ tila ka segin yɔrɔ kelen fura tugun. I b'a sɔrɔ a dɔ la yɛrɛ a ka furanna yɛrɛ furankan n'a ye furan daminɛ fiye bilen ka mobili tɛ se ka tɛmɛ. Mais yɔrɔ tɛ jɛ. ala nɔgɔ de n'ale tilala n'i bɛ ka yɔrɔ furan ni jama nan'i sɔrɔ jama b'a fɔ ko mun y'aw bila nin na o ye maa kolon ka taabolo ye quoi. Ale ni mɔgɔ salibagatɔ tɛ mɔgɔ fasugu tɛ kelen mɔgɔ salibagatɔ ye mɔgɔ de ale ni tɛ baara de fɛ ale ni a tɛ baara de fɛ. Nka n'i ye baara bɔ yen sisan ko an k'an ko an k'an jɛ an ka taa sinima na walima ko an k'an ko sisan an k'an jɛ an ka taa plage la ko den bɛɛ non min f'i ɲɛna o tɛ ka kɛ n'a bolo dɛ. I bɛ ka yɛlɛ an sen kan de dɛ. Voilà donc. parce que i bɛ nin fɔ san caman b'an yɛrɛ ye nin kɔnɔ dɛ. oui maintenant f'a ka ɲɛfɔ a tigi ye de dusukɔnɔ nɔgɔ de don hakilila nɔgɔ de don a fɔli a b'a to i b'i yɛrɛ ye quoi i b'i yɛrɛ yeli min kɛra. Parce que n'i y'a mɛn ko le développement personnel a ka se ka hadamaden bila yelen ka k'a kɔnɔ walima ka mɔgɔninfin bila a ka se ka galabu sɔrɔ ko dɔ la kɛnɛ kɔnɔrɔ kow de a dɔ la n'a bɛ dibi la i yɔrɔ la dɔrɔn i bɛ tunu a kɔnɔ i se k'i yɛrɛ bɔ a kɔnɔ quoi. I tɛ se k'o yelen ka jɔ a kan. Ouais. Donc mɔgɔ salibagatɔ ye mɔgɔ ye mɔgɔ min tɛ baara fɛ ale ni tɛ baara fɛ yɛrɛ de a t'a fɛ. Mɔgɔ min ni tɛ baara fɛ a bila i kunna k'a tɛ baarakɛla fɛ. Mɔgɔ min ni tɛ tiɲɛ fɛ o tɛ tiɲɛ fɔlɔ fana fɛ. Tiɲɛ fɔlɔ fɛ. Donc i bɛ kɛlɛ Mali kɔnɔ yan a tɛna f'i kɔnɔ ko i bɛ ka kɛlɛ mɔgɔ min fɛ k'i sera bɛɛ kelen kelenna ma dɛ ayi i ser'u ka taabolo de ma olu ka diinɛ. Donc n'i ser'u ma dɔrɔn i b'olu jɔlen ye. Kana sigi a la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ. Tuma dɔ hali t'u bɔ yɔrɔ dɔn. O la n'i ye Mali ta k'a lajɛ k'a ye bi ko nin tɔnba in bɛɛ sigira ko lakana ko bi u da yɛrɛ tɛ don lakana ko kuma na yɛrɛ. Est-ce que lakana ma kɛ an ka les derniers de nos soucis yan. Lakana ko kuma tɛ yen sisan dɛ an tilal'o la. Ka taa sɔrɔ fɛn bɛɛ jɔra jamana in kɔnɔ ko lakana ko mais fɛn bɛɛ jɔra jamana kɔnɔ ko ko minɛ ɔ Siri bɛ k'a fɔ tubabukan na de ko o y'an ka ko laɲininen bɛɛ lakodɔn de ye. Non kɔni ni lakana ko kuma fɔlen dɔrɔn o kɔrɔ ko. Donc on a mis jumɛn de kɔnɔ sisan le Mali patauge dans quoi maintenant présentement. Comment mais sigilen bɛ yɛlɛ Maliden na a bɔ kɛra Maliden u ɲɛ b'an na nɔ u ɲɛ b'an na fɛnɛ u ɲɛ b'an na. ne bɛ yɛlɛ o la Sibi ne bɛ yɛlɛ Maliden na c'est vrai. Ka nin remarque in c'est tellement pertinent parce que i y'a fɔ cogo waati dɔ kɛra fɛn bɛɛ ko lakana bon an na se yɔrɔ dɔ yɛrɛ fana la lakana yɛrɛ kuma tɛ fɔ fiyewu tugun n'i ye lakana kuma fɔlen dɔrɔn
ni maa dɔ nana ko bɔ kan ka taa kalata la u b'a fɔ ko non ko lakanabaliya bɛ yen nka ni kalata ko kuma tɛ yen a bɛ fɔ ko lakana sɔrɔ la an nana t'o de ma sa nka mun bɛ gɛlɛya kɔnɔ o de la ni an ma nin fɔ bi yan n'an seginna nin ka dɔgɔkun nata ko k'a kɛ hakililajigi ye a fɔ k'i bɛ ka fanga lagosi quoi. Donc bon tu sais pas donc peut-être an bɛna kuma nin fɛn ninnu fɛnɛ kan manipulation de l'information c'est-à-dire que ni fɛɛrɛw bɛ ta cogo min na ni kuma dɔ nana kuma min fɔra tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ k'i pan ka bɔ o kɔnɔ ka t'i bila jumɛn na i bɛ ka nin fɔ juguya de kama d'accord juguya ye fɛn dɔ ye e ni ne tɛ se k'o ye quoi an ka taa fɔlɔ min fɔra la an k'o sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ quoi an ka juguya ko kuma in fɛn an bɛ se ka min ye an bolo bɛ se ka da min kan an ka baara k'o kan. Donc o manipulation de l'information a kana k'e kɔnɔ ko mɔgɔ minnu bɛ ka a kɛ k'u bɛ k'a kɛ fanga de ye k'u bɛ k'a kɛ fanga kanu de kama non mais k'ale fanga mana o bɛ taa o olu yɛrɛ ta taabolo yɛrɛ de ye nin ye u cogo yɛrɛ de ye nin ye ne m'o de f'i ɲɛna n ko n'i y'a ye an ka remarque bɛ bɔ nin kan n'i y'a ye dɔw t'a ye parce que olu sigilen don u tɛ ko la quoi n'i bɛ ko la i bɛna da la ko maliden a fanba a bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ dɛ a kɛlen don k'a bisimila de c'est-à-dire qu'il en est pour ouais a bɛ tin mais kun min b'a kɛ sa ni peut-être don n'a nataw la seliw ni hakili jagabɔ ni mɔgɔ hakili mana jɔ u yɛrɛ cogo kan an bɛ se ka solution sɔrɔ la sinon maliden bɛ ko kɔnɔ par exemple n'i wulila ka kɔn bien par exemple n'i y'a dan k'i b'a kɛ fanga ko ye bi mais ka kɔn bien jɔn de wulila k'i bɛ yuruguyurugu ko kɛlɛ k'i ɲɛ sɔrɔ a la jɔn de wulila k'i bɛ kalanko kɛlɛ kɛ k'a sigi kala kan k'i ɲɛ sɔrɔ a la kɛnɛya ko an filɛ ka fɛn fɛn fɔ ko majɛ bɛ yen jɔn y'a kɛ don tɛmɛnen na ka kɔn bien parce que n'i y'a dan bi la dɔrɔn i b'a jɛ ka kɔn bien jɔn y'a kɛ k'i ma malidenw jɔlen sɔrɔ ɲɛ ye walima ko malidenw faralen kan k'a b'a baara bɔ k'a b'a ɲɛ bɔ parce que n'i ye sonyani ko kuma fɔ kalanko la bi jɔn de bɛ ka sonyani kɛ olu n'a olu masa kelenw de tɛ ne m'a f'i ɲɛna n'i ye min fili k'a fɔ ko an k'an jɔ pour que a laada n'u ye tali kɛ k'a fɔ ko jamana politique tɛ jamana bolo prix ko la Mali la l'État n'a pas une politique de prix Mali politique de prix danna Modibo tile la m'a fɔ ko Modibo tile ta in ko an mago b'o la bi m'a fɔ k'an k'o kɛ bi m'a fɔ k'an mago t'a la mais n ko au moins o wagati y'a sɔrɔ prix dɔ jamana sanni feere sira fɛ jamana tun bɛ se k'a fɔ ko nin de ye fɛnw sɔngɔ ye awɔ a tɛ tɛmɛ o kan walima jamana o wagati ye o tun ye min ye n'i ye fɛn min sɔrɔ dɔrɔmɛ kelen Bamakɔ yan k'i da dɔrɔmɛ kelen don mais i bɛ fɛn dɔ ye Bamakɔ yan ko dɔrɔmɛ 5 Buguni an kɔrɔ dɔrɔmɛ 10 a bɛ f'i ɲɛna de k'ale Bamakɔ ka jan koyi o tora fɛn bɛɛ hali o bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ yan i bɛ fɛn dɔ sɔrɔ Bamakɔ fan dɔ fɛ prix dɔ la i bɛ taa quartier wɛrɛ la o b'a fɔ ko ne taara a ta yɔrɔ dɔ in la ale b'a ta fana fara kan donc il y a pas une politique de prix donc politique de prix kɔnɔna la nin bɛɛ miirinaw de kan ka bɔ k'a jateminɛ donc sisan jamana yɛrɛ denw c'est n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna lagosi min bɛ ta k'e sɛgɛrɛ ko parce que ko ye miirina dɔ ta k'i b'o lafasa an ka hɛrɛ kama ni jamana yɛrɛ y'a ta o kelen de don parce que a bɛ fɔli min fɔ jamana fɛ ko nin kana tɛmɛ ni prix kan ɲamakala dɔ de b'a fɔ ko ninnu a bɛɛ ye kelen ye mais n'a kɛra la e b'a fɔ ko o bɛ ka kɛ jamana de kama mais o bɛ ka kɛ nin na sisan o bɛ ka kɛ jɔn kama n'u y'a kɛ la e b'a fɔ o bɛ ka kɛ fanga de kama wa maintenant sisan n'u y'a kɛ nin na sisan fanga la o bɛ kɛ jɔn kama en tout cas de don c'est comme ça donc fanga ko tɛ a faamubaliya de b'an tɔɔrɔ la jaba kuma caman o de kama aw bɛ tɔɔrɔ u ka ko la o u bɛ taa de hali ni fanga yɛrɛ nana ni miirina dɔ ye min bɛ tali kɛ o lafiyali la o kelen don donc e bɛ k'a ye u bɛ e kɛlɛli min kɛ a bɛ kɛ e ɲɛna k'u bɛ k'u kɛlɛ ko fanga de kama non o kelen de don kɛra baara ye an cogo yɛrɛ de don on le fait sans même souvent se rendre compte o de kama Mali ta ma nɔgɔn dɛ munna parce que jɛmukan min yɛrɛ bɛ se ka sigi an fɛ minnu bɛ nin ko ninnu ɲɛfɔ nin cogo la jɛmukan joli mɔgɔ joli fɛ cogo jumɛn na
an ka nin suguni wajulu ba in bɛɛ lamɛn dɔn a wajulu minnu bɛ ka kɛ wajulukalaw m'a fɔ a tɛ baara la dɛ mais a ka baara in bilikanboli don quoi parce que dusukun nɔgɔ ni hakili nɔgɔ min bɛ an n'a ka faamu cɛ quoi ni a b'a dɔn a b'a ɲininka wajulu la a k'aw sigi so kɔnɔ donc n'o nɔgɔ ma bɔ yen nɔ a tɛ se hakili ma pas pour a tɛ se yɔrɔ si o de y'a to an caman bɛ taa wajulu kɔni lamɛn dɔrɔn n'an bɔra ko karamɔgɔ ka wajulu jara nka k'a ye min fɔ ko ka baara kɛ mɛ ala de bɛ mɔgɔ tilen n'i ye karamɔgɔ ka wajulu jalen i b'a sɔrɔ karamɔgɔ donna badiri kɛlɛ de kɔnɔ o filimu ninnu ni olu filimu ninnu b'an ɲɛkɔrɔ sa olu ka d'an ye dɛ a fɔ ko badiri la nin kɛra o ni nin kɛlɛ la nin kɛra n mana se an balo cogo ma karamɔgɔ funteni i bɛ ne bɛ commencer ka jigin an kan dɔrɔn an bɛ wuli an bɛ taa so k'i sigilen to yen